kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seydou Sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Aw ni ce aw ka kanuya kurayali la ka ɲɛsin anw lamɛnli ma radio bɛnkan 97 tɔmi kelen fiɲɛ suru fasiri a labɛn bɛ fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Kamboli ka ɲɛsi jamana ɲɛma yasigi kalataw olu laɲiniw ma olu bɛ sena parti sadi o ɲɛma Dr Umar Mariko ale y'i kanbɔ o kɛra centre catholique ɲamana o kɛra sibiri donya tɛmɛlen k'a fɔ ale na kɛ cɛbɔ ye parti sadi o tɔgɔ la. Umar Mariko tɛmɛlen kɔ Habib Dambele n'an bɛɛ lajɛlen ko a ma Gimba national ale y'i kanbɔ jamana ɲɛmaya sigi kalata hukumu kɔnɔna na k'ale na kɛ cɛbɔ ye a bɛna kɛ cɛbɔ ye kulu min tɔgɔ la o ye Mali ye an bɛɛ de ta ye. Nin weleweleda in a kɛra Palais de la Culture la sibirido mɛkalo tile 26 tɛmɛlen ka jolukaw fɛ yen sanu sanna dɔ bin kɛra ale kan jugujugutigiw fɛ ndegejuguw fɛ de ka dankari ale la ka taa n'a bolofɛnw ye. Bi dɔnkibaru laban na an bɛna kuma di karamɔgɔ dɔ ma n'o ye Mugadɛm Usmane Tarawele n'ale Almubashiruna o tɔn ɲɛmaa ye ani diinɛ émission lasebaa don radio bɛnkan o sanfɛ a bɛna da don sunkalo nafa la ka ɲɛfɔli k'an ye o la nin y'a ka bi dɔnkibaru kumabaw ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na. Aw bisimila maraka fama ka journal banbara kɛnɛ kan. An bɔra k'a fɔ sisan daani na yɛrɛ ɲɛfɔ k'a fɔ ne na kɛ jamana ɲɛmaaya sigi o ɲinibaa ye an ka jamana kɔnɔna na n'a ta ko fɔlɔ bilan bɛ ka juillet kalo tile 29 kɔnɔ olu bɛ sen na Dr Umar Mariko parti sadi o tɔgɔ la ale y'i kanbɔ k'a fɔ ale na kɛ cɛbɔ ye parti sadi o tɔgɔ la n'o ye solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance n'an ko k'an b'o fɔ bamanankan na kulu min bɛ n'u farala ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn dɛmɛ farafinna bondakun kan jɛmu fanga ani kanabila jamanaw ye o bɛ se ka sabati cogo min na o parti olu ka kulu min bɛ n'u ko ma ko comité central 5e maa ka ɲɛdama filɛ kɔnɔ n'o ye bureau politique national ye olu de ye danaya ani yamaruya di Dr Umar Mariko ma a ka kɛ cɛbɔ ye parti sadi o tɔgɔ la a kɛnɛ kan professeur Worokiya Tarawele ale tun bɛ secrétaire général do madame Tarawele Aissata Jakite ale ye section sadi fransikaw fɛ o ɲɛmaa ye ani parti sadi ma ɲɛyɛlɛkɛ caman a n'a tɔndenw. Dr Umar Mariko a y'a ka nisɔndiya a y'o dankɛnɛmaya a y'a jira k'a fɔ nin janba ale lɔ kosɛbɛ danaya min n'o dara ale kan kɔlɔnjɛbakaw ka wasaden a ko sadi filɛ ka baarabolo de don ale bolo nin ye ale kan ka wuli ka jɔ kɛ u ka sirajan taama kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaya sigi kalata u bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa cogo min na. Umar Mariko ale tɛmɛlen kɔ Habib Dambele n'an bɛɛ lajɛlen ko a ma Gimba national ale y'i kanbɔ a ko ne ye cɛbɔ ye n ye cɛbɔ ye jamana ɲɛmaaya sigi kalata la mun ta ko fɔlɔ bilan bɛ ka juillet kalo tile 29 nata kɔnɔ an ka jamana kɔnɔna na tɔn min n'o bɛ ka Habib Dambele Gimba national ka dɛmɛ o de ye Mali ye an bɛɛ ta ye Gimba national a ye nin ko ninnu dankɛnɛmaya a kɛra sibiridonya tɛmɛlen mai kalo tile 26 Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ o kɔnɔna na a kɛra a ka ɲɛmaayaso min bɛ n'olu bɛna dɛmɛ ni kalata baaraw la n'o ye direction de campagne ye olu tun bɛ yen nɔ a ye kuma ta waati min na a ko ne bɛ kɛ cɛbɔ ye ka da mun kan k'a sababu kɛ fo an ka jɔrɔ ni Mali de ye yaasa Mali a bɛ se ka jɔ cogo min na hakilina kuraw olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na ko k'a sababu kɛ ko politigiw olu dɛsɛra a ko a san 10 caman ye nin ye fura tɛ ka sɔrɔ Mali ka banaw la o tuma na mun de kɛra sa a tɔ tora sa fɛn min ka dɔn ka fɔ hakilina kuraw olu ka don ba la a ko yaasa ale bɛ se ka maa fanba fara a yɛrɛ kan cogo min na ale kɔni b'a ka hakilinaw fɔ yaasa maaw ka se k'a faamu cogo min na ale bɛ campagne a b'a kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ ni basigi ye a yɛrɛ ɲuman na tubabukan na k'ale bɛ campagne civilisée ale b'o de kɛ ko k'a sababu kɛ 400 t'ale bolo 1000 t'ale bolo ka di maa ma. Kajolokaw fɛ yen sanu sanna dɔ binganikɛlaw u binna ale kan ani maa saba wɛrɛ olu joginna sanu sanna in kɔni u y'ale fa yɛrɛ de koyi nin kɛra mɛkalo tile 19 ka dugu jɛ mɛkalo tile 20 na a kɛra sanubɔyɔrɔ dɔ la n'u ko ma ko Sinti ale bɛ furu o commune kɔnɔna na a bɛ Kajolo cercle la an b'a fɔ maaw olu de ye nin kunnafoni in dankɛnɛmaya binganikɛla fila n'u ko ma barakɛriw olu de ye Zumana Tarawele fa nin cogo la tan n'a bɛ bɔ Segu mara la ka maa saba wɛrɛ k'olu jogin kunnafoni labanw ye mun dankɛnɛmaya o de ye k'a fɔ binganikɛla ninnu tatɔ u taara ni sanu kilo 2 Banyango ye n'i y'o tɔrɔmɔɲɔko lajɛ o bɛ t'i jɔ sefa wari a miliyɔn 20 Banyango la ani téléphone 10 maa minnu bɛ yen n'olu tun ye baarakɛlaw ye n'olu tun bɛ nin yɔrɔ dafɛla na u taara n'o ye sanubɔyɔrɔ olu kɔni bɛ ka dayɛlɛ ka cɛya Masiogo o sanubɔyɔrɔ tɛmɛlen kɔ sanubɔyɔrɔ kuraw olu dayɛlɛla Biya Fɛnkolo Elhamdulilayi Badalabugu ani Sinti.
n'an hakili b'a la yefege bogotigi ni den tani min ni a bɔnɛna nin na fanakaw fɛ ka kunkolo yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la a jirala kunnafoni labanw na minnu dangɛnɛmayara k'a fɔ ko tigɛ dara a kan ko wa ko wolomasiri taba kɔrɔ de don k'a tɔgɔ ye Madu Konate wa tigɛ dalen a ka kunnafoni di sira dɔw y'a jira k'a fɔ a ye jɔngola kɛ koyi a ko ale nɔ don ale de ye den tani ale de ye a bɔnɛ a nin na ani fatɔmuso min n'o suyera k'ale fɛnɛ nɔ y'o ye nka wolomasiri tabaw ka kunnafoni di siraw olu kɔni kɛn bɛ ka yɛrɛminɛ dɔɔni kɛ sɛgɛsɛgɛliw olu ka to sen na yaasa u bɛ se ka kunnafoni dafalen k'a lase mɔgɔw ma cogo min na. Ayiwa bidonya in na tarata mai kalo tile 29 san 2018 yan'an ka fara ɲɔgɔn na an bɛ kuma di an ka karamɔgɔ ma Mugadam Usman Tarawele n'ale ye association Al-Mubashiruna o ɲɛmaa ye diinɛ jɛmunkan lasela don radio bɛnkan ale sanfɛ a bɛna ɲɛfɔli k'an ye sunkalo ale nafa bɛ se ka kɛ mun ye ka ɲɛsin alisilamɛw ma an ka jɛ an ka karamɔgɔ lamɛn. Karamɔgɔ i ni sɔgɔma. N b'a ni sɔgɔma. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Hakilla o de kun ka gɛlɛ kosɛbɛ ka Ala fo ka Ala barikada ka bonyamasegin kɛ Ala subhanahu wa ta'ala ye ka sɔrɔ ka sɔli alakira in de ka sallallahu alayhi wa sallama ale min n'ale y'an ka diɲɛ labɔ sababu ye ale y'an ka sababu bɛɛ lajɛlen ye ale de y'an ka énergie ye ale de y'an ka courant ta yɔrɔ ye an bɛ sɔlatu k'ale kan n'o bɔra ye an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma an filɛbagaw lamɛnnikɛlaw an b'u bɛɛ fo k'u bɔlen ɲuman dɔn ka dugawu ɲini u fɛ ka tila ka dugawu k'u ye. Karamɔgɔ sunkalo a nun donna sunkalo an bɛɛ b'a fɔ sunkalo ko kalo barikama don nka karamɔgɔ i bɛ se k'a fɔ an ye sunkalo yɛrɛ mun de don yaasa an silamɛw an ka faamu ka ɲa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sunkalo an bɛ dugawu kɛ a donna ka ban Ala k'a timɛ jira an na a musakaw Ala k'a nɔgɔya an bɛ dugawu fana kɛ kɛnɛya min n'o y'a base yɛrɛ ye an b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka kɛnɛya di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma. N'i ko sunkalo bamanankan don sun o kalo a bamanankan fana ye jumɛn ye yɛrɛ minɛ o kalo sun kɔrɔ ye jumɛn ko k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ fɛn jumɛn ma k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ i diyaɲɛ ko bɛɛ lajɛlen ma diyaɲɛ ko min n'o ye ɲɛ filɛli ye sen ka taa yɔrɔ da ka dumuni kɔnɔbara ka damu hali ɲɛmaana ka damu ko k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka waati fana kɛrɛnkɛrɛn k'o fɔ a la k'a daminɛ depuis ni fajiri kɛnɛ ci waatini fo ka taa se tile binni ma walima su koli ma faamuyali dɔw la a bɛ fɔ nin de ma ko sun k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ i diyaɲɛko ma maa diyaɲɛko ye dumuni de ye kosɛbɛ e yɛrɛ b'a dɔn i ni Ala cɛla la i kelen de don i b'i ka so kɔnɔ frigo bɛ yen sɛfanw b'a kɔnɔ jiridenw b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ i sɔnna k'i yɛrɛ minɛ Ala ye k'i yɛrɛ minɛ silamɛya ye o kɔrɔ ye k'i sunna i ma da o fana ma i sunna o kɔrɔ ye jumɛn Ala ko k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ fɛn jumɛn ma i yɛrɛ ni ka muso min n'i taara ɲini ka n'a bila i bara Ala ko nin waati in kɔnɔ ko i yɛrɛ minɛ ka bɔ i yɛrɛ furumuso ma i siso kɔnɔ o tuma e sɔnna o ma i muso b'i siso kɔnɔ tilegan fɛ a ka di ye i yɛrɛ ka d'a ye k'i yɛrɛ jɛ o la Ala kama o tɔgɔ ye ko sun dɔ sun fana ye jumɛn e yɛrɛ b'a dɔn nin yɔrɔ masina in tagali ka di ye e y'i miiri k'a fɔ n bɛ n yɛrɛ minɛ ka bɔ nin yɔrɔ masina in tagali fana ma Ala kama i sunna o tuma an bɛ se k'a fɔ dakuruɲɛ kelen sun yɛrɛminɛ. Karamɔgɔ ni yɛrɛminɛ in kɛra o nafa n'o baraji bɛ se ka kɛ jumɛn ye silamɛw ma. Nafaba de b'a la ka d'a kan an bɛ se k'a fɔ entraînement de don n bɛ misali dɔ d'i ma ne i ye joueur ta sisan ko a ye na match kɛ yɔrɔ match tɛ se ka kɛ birisigima dɛ match bɛ kɛ entraînement de kɔfɛ o tuma ni entraîné la k'i lamɔ nin waati in kɔnɔ i bɛ kɛ Ala sago ye i bɛ kɛ Alakira sago ye o tuma sun ye lamɔ de ani éducation sun ye de kɔrɔ ko k'i yɛrɛ minɛ k'i yɛrɛ éduquer k'i yɛrɛ koron nin kalo in kɔnɔ yaasa kalo tɔ kɔnɔna na kalo 12 tɔ kɔnɔna min bɛ nalen o k'a sɔrɔ e lamɔna e ladabula nin kalo kelen in kɔnɔ i kɛra Ala sago ye o tuma nin de ye sun yɛrɛ n'i y'a mɛn ko sun nafa min b'a la nin don i bɛ Ala ɲɛsiranya sɔrɔ ka d'a kan e tori i ka so kɔnɔ i ka mangorow bɛ yen i ka lemurubaw bɛ yen i ka pampalamusiw b'i ka frigo kɔnɔ i sera k'i yɛrɛ koron ka siran Ala ɲɛ k'o to yen i ma nafa sɔrɔ wa a filanan ye fɛn jumɛn ye maa muso de ka di i ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan i y'o fana to i kɔrɔ ka jɛ o kɔ k'i yɛrɛ koron
nin kalo in kɔnɔna la o kɔrɔ ne sera k'o kɛ i yɛrɛ halala la dɛ ja i bɛ se k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ walita fɛnɛ na nin kalo in fɛnɛ kɔnɔ ala ko k'i k'i yɛrɛ minɛ n bɛ k'a nafaw de f'i ye ala ko k'i k'i yɛrɛ minɛ o tuma e ka kan ka taa jime kɔrɔ walima e ka kan ka taa bala kɔrɔ nka sunkalo bonya kama e sɔnna k'i sen minɛ i ma sɔn ka taa o kɔrɔ e y'i yɛrɛ kurun ala ye k'i yɛrɛ minɛ ala ye nin kalo kelen in bɛɛ lajɛlen na ja ni sunkalo bana e lamɔn'o kɔnɔ i éduquer'o kɔrɔ kalo 12 tɔ kɔnɔ i bɛ se k'a bila o tuma nin de ye nafa belebele ye ne silamɛya yɛrɛ mago bɛ nafa min na sun yɛrɛ kɔnɔ a bɛ maa bila ala ɲɛsiranya la a bɛ maa éduquer a b'a to maa yɛrɛ negela ko caman bɛ yen i b'a tuti san tɔ mun bɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ala k'an bɛ sababu ma karamɔgɔ an kan ka sunkalo in an bɛna to ɲɔgɔn bolo ka masalaw kɛ ka silamɛw hakili jigin n'a fɔra kuma kuncɛ la sisan ko ni ladilikan b'i bolo ka fɔ silamɛw ye yan'an ka fara ɲɔgɔn na ladilikan min bɛ an bolo ni ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ ala k'an to ɲɔgɔn bolo an ka to ka nin dakuruɲɛ kelen kelen nin ko o fili fiɲɛ fɛ lamɛnbaaw ni yebaw olu ka se k'o ye ladilikan min b'an bolo dɔrɔn an b'a fɔ maliyɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliyɛnw fɛnɛ tɛ an ka autoritew n'o y'an ka fangaw ye u k'u hakili to sunkalo de don sila kalo kelen pe dɔrɔn de don a kalo kelen kɔnɔ dɔw ko k'u ka kɛ fɛnya kɔnɔ u ma min sɔrɔ san kalo 12 bɛɛ lajɛlen na u ko kalo kelen in kɔnɔ u k'a sɔrɔ o kɔrɔ ye jumɛn olu bɛ gɛlɛya de ta ka na n'a ye jamana kɔnɔ o tuma ala ti gɛlɛya fɛ jamana in yɛrɛ bɛ yɔrɔ min bi jamana in mago bɛ nɔgɔya de la jamana in mago bɛ basigi la jamana in mago bɛ hakilisigi la o tuma ne gɛlɛya wɛrɛ farala hakili wuli ni basigibaliya kan a bɛ na ni ko wɛrɛ ye jamana kɔnɔ nka fura min fɛnɛ b'o la o de ye jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u k'a lajɛ fɛn o fɛn bɛ yen ne jamana kɔnɔdenw mago bɛ s'a ma ni maliyɛn mago bɛ s'a ma sunkalo kɔnɔna na u k'a lajɛ u ka hakɛw sigi a la u ka cogoyaw k'a la yaasa sunbagatɔw ni maliyɛnw bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na n'o kɛra u mago bɛ basigi min na ni kɔnɔbara fara hakili sigira u mago bɛ basigi min na ne hakili la u b'o sɔrɔ inshallah karamɔgɔ an ka foli bi a diyara n ye an yɛrɛ ka foli b'aw ye nin tun ye karamɔgɔ mugadɛm usman tarawele ye n'ale alimu basiru na diinɛ tɔn do o ɲɛmaa ye ani diinɛ jɛmukan laselikɛla do arajo bɛnkan o sanfɛ tun bɛ ka ɲɛfɔli k'an ye sunkalo nafa la o de ɲɛfɔliw bɛ dansigi an ka bi laseli la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ seyidu sila maraka faama fɛ ibrahim lam k'ale to suya kɔlɛ la ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na sini aw ni ne na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen arajoso kelen ni nin nisɔndiya kelen ye ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma aw ni cɛ aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn sini maraka faama ka journal banbara kura kɛnɛ kan. kunnafoni min bɛ di nansarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seyidu sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye